ko an ka taa Alliance des États du Sahel n'o bɛ AES n'a b'o kofɔ Bakari anw ka ban Maliba ko an gɛn bɛ Bukuru ye k'an ye dernier ko ye i ka dɔn k'an tun bɛ kɔ a ko awa i k'a dɔn Maliba nin jamana min filɛ nin ye min hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiriw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bakari ka se ka awa i k'a dɔn ɲini fɛn k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye Bakari waati kelen na i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn anw kɔni bɛ solo cala la an kɛrɛfɛ jamana tɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana tɔw Bakari olu kɔni ka décision kolo girinw olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw o kɛn bɛ sababu ye min ye awa i k'a dɔn ɲɛta o bɛ ka sabati wa nisɔndiya awa i k'a dɔn o walankatalen don kosɛbɛ u ka jamanaw na Bakari n'i ye ko ta k'u lajɛ an kɔni sigilen don k'u lajɛ an ka biginiw b'an bolo awa i k'a dɔn an sigilen don waati bɛɛ an bɛ jateminɛw de la ni min tɛmɛna an b'a lajɛ fo an ka Ala deli yalima an ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka awa i k'a dɔn o la dege a ko yalima jɔnni bɛ se ka da la k'a fɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen Bakari min bɛ Burkina Faso an ta jamana min b'o kofɔ Bakari k'a fɔ k'o bɛ awa i k'a dɔn kɛ premier de la classe Bakari k'o ye fɛn min n'a bi maa kamana gan kosɛbɛ nka siga tɛ min na an bɛ don min na ko bi maa min bɛ yen n'o bɛ Burkina Faso n'a b'o ɲɛmaya la n'o bɛ awa i k'a dɔn Ibrahima kofɔ Ibe Bakari awa i k'a dɔn dankɔrɔba in bɛ ka min kɛ a ma dogo maa si la Bakari min ye awa i k'a dɔn Burkina ɲɛmaaba a yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na a sera ka bɛɛ kɛ mɔntɔgɔla ye k'a bɛrɛ bɛn a yɛrɛ ma a ka hakilina a n'a ka miirina ka bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛn o ma o de y'a to hali awa i k'a dɔn a yɛrɛ ka jala min b'a bolo Bakari a ma sɔn ka maga o la fɔlɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen minnu bɛ baara kɛ awa i k'a dɔn u ka CNT kɔnɔna na wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɔnɔna na minnu bɛ baara kɛ CNT kɔnɔna na Bakari awa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ wari sugu dɔ ta a ma sɔn o ma Sidiki y'a jira k'a fɔ ko bravo ko waati kelen na Bakari anw fɛ yan nɔ awa i k'a dɔn anw kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw awa i k'a dɔn o dabɔ dufa kɔnɔnaw bɛ se ka girinya cogo min ɲini fɛn awa i k'a dɔn o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min ka sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen tɔɔrɔ b'u da la awa i k'a dɔn gɛlɛya b'u da la Bakari min ye sɛnɛ sira ye jɔnni bɛ se ka da la k'a fɔ awa i k'a dɔn an kɛrɛfɛ jamana ninnu u b'a yiriwa u b'a kɛ ɲɛta ye Bakari ka an to nin cogo kelen in de la waati bɛɛ lajɛlen awa i k'a dɔn anw kɔni b'an yɛrɛ ɲininka mundun bɔnɛ binna anw kan mundun kelen bɛ ka anw sɔrɔ Bakari n'an kelen bɛ ka ɲina an yɛrɛ kɔ nin cogo in na Bakari min y'an kɛrɛfɛ jamana tɔ kelen n'o bɛ Niger ko fɔ ale fana bɛ AES awa i k'a dɔn a b'o la wa Niger ni awa i k'a dɔn Burkina olu bɛɛ lajɛlen ye farankan ye sabu olu nana fara anw kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ ni 2,280 n'o b'i bolo Bakari malo bɔrɔ i b'a ɲun digi Bakari ka taa bila denbaya la o ye Niger ye a ko Niger population malo dama tɛ koyi Bakari fɛn caman bɛ yen min kɔni awa i k'a dɔn a bɛ ka sɔngɔ dama tɛmɛ diya ye ɲini fɛn a bɛ ka kɛ u bolo sɔrɔ fɛn ye e k'an ka jamana in ta k'a lajɛ Bakari diɲɛ don o don an bɛ kasi dilan Bakari n'i y'a jateminɛ fɛn dɔ bɛ yen a ti dun nka a nafa ka bon kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na n'o bɛ siman ko fɔ Bakari siman min filɛ nin hali bi awa i k'a dɔn 10,8 20 siman tɔni awa i k'a dɔn a b'o la anw ka jamana kɔnɔ an bɛna sigi n'a ye don jumɛn ka sugu n'a ye don jumɛn k'a fɔ siman a bɛ jigin ka jigin ka n'a kɛ awa i k'a dɔn anw sago ye Bakari nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka maa kamana gan n'a bɛ ka maa dabali ban a ko n'i ye nin ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ min ye awa i k'a dɔn mɔgɔw kan k'a faamuya fan dɔ in fɛ min ye jamana dɔ in ye Bakari wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ tiɲɛ don u murutilen don tiɲɛ don u bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya makara tiɲɛ don u bɛ k'o sirajan taama n'a ta bɛɛ Bakari min ye teriw b'u la jɛɲɔgɔnw b'u la o yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ min bɛ yen ni awa i k'a dɔn u b'o dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnen n'o ye tiɲɛnikɛla ye n'a nafa bɛ se jamana ma Bakari o b'o wele Sidiki b'a y'o de fɔ a ko awa i k'a dɔn waati dɔ kuma sera anw ka jamana marabaw k'u ka fɛn dɔ faamuya u k'a dɔn k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn teri tɛ jamana la k'a fɔ nin jamana in teri ye nin yalima a teri ye nin Bakari o tɛ yen min ye awa i k'a dɔn fɛn min bɛ yen o ye intérêt n'i ka intérêt bɛ hali jugu de bolo n'a b'i ka jamana kɔnɔ Bakari n'i bɛ fɛɛrɛ ani dabali min kɛ Bakari i b'o de ɲɛɲini teliya la min bɛ se k'a to baaraw awa i k'a dɔn olu bɛ se ka ɲɛ cogo min Bakari ko jɔnni kun bɛ da la k'a fɔ awa i k'a dɔn yɛlɛli dɔw bɛ yen dɛmɛ dɔw bɛ yen o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛsu awa i k'a dɔn k'u sɛbɛkɔrɔ yuruba Bakari awa i k'a dɔn k'an ka kuma dɔɔni dɛ terrain de vie n'o ye awa i k'a dɔn anw yɛrɛ ka awa i k'a dɔn ɲɛmaw sanfɛmaw ka awa i k'a dɔn taabolo yɛrɛ ye o ka awa i k'a dɔn taabolo yɛrɛ an ka dɔ f'o kan Bakari salaire min bɛ yen n'o bɛ transition ɲɛma ani a jɛɲɔgɔnw awa i k'a dɔn ka saraw ko fɔ Bakari n'i y'a lajɛ ni awa i k'a dɔn dɔ kɛra k'a fɔ ko dɔ ka bɔ a la a bɛ kɛ sababu ye Bakari fɛn caman bɛ yen population caman bɛ yen tɔɔrɔ ni gɛlɛya min b'u da la Bakari ni Ala sɔnna a ma awa i k'a dɔn dɔ bɛ se ka bɔ o la nka an bɛ ka taa rythme min kan n'o ye awa i k'a dɔn taabolo min kan nin ye denw ka awa i k'a dɔn lajaba an'u ka tɔɔrɔ Bakari diɲɛ don o don awa i k'a dɔn dɔ de bɛ fara a kan tɔɔrɔ bɛ yen siga foyi den kelen t'a la Sidiki b'a ko a ko dirigeants awa i k'a dɔn waati min na tɔɔrɔ bɛ yen jamana marabaa dɔw bɛ yen Bakari olu kɔni awa i k'a dɔn u bɛ bɛɛ diya nisɔndiya soba jɔ mobiliba san bi Bakari muso furu Bakari k'a dɔn k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna caman Sidiki b'a ko a ko nin min filɛ nin o ye fɛn ye ka sɔrɔ min ti kɔnɔdimi ye koyi ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la o tumana fɛn kelen min bɛ anw bolo min se bɛ an ye bi Bakari o de ye an ɲɛji an k'o bɔ sulɛ ni ka an sigi k'a lajɛ a ko tuma na maliyɛnw k'an bɛ se ka min fɔ bi a bɛ ɲɛnabɔ Bakari a bɛ ɲɛnabɔ
kanga nisonja nisonja ikundi dole an kerefe ma minnu be no ayesi jamana toyi wakar nisonja ni belhe bolu ka dugula o hali no asura an nisonja ni tam tabi chugumina wakar kanga nga an nisonja no luka waliya ko ayela la mate ko chugodo dondo sika ke alabe awai kado dondu mani do ira ana sabu awai kado minye awa yere bunya yere baya mimbe ma do la jamana ngono usika awai kado dobula u berebe sika tu awai kado jamana abisika basiki chugumi jamana kanyeta bisika sabati chugumi ngaya no che jando nyere la okoro ko kai koso bogaro kuma sika temina minye alliance des états du Sahel jamana sabado ni ya sababo ka jo na fara ko awai kado Mali dernier na fara ko awai kado Burkina premier ba jira ka fo Niger o deuxième ma aminu yere be min gara sababu ye bogare antumbe ko folo fasiri fle minye ade ale ka fasiri do la sirène ko ka bidon boli ibu yabala nyamani to ko balle ko aywa afela jelen yabala ina fu ya fo tugum nan ko yin kono nyadi mun do kono dimite ko sigatala be nyabala sigatala de bogari bogara ngana nywan nege wati do kuma siranga kunu de jamana fama ko wele chere la ngana nywan nege robe ne ni mami ngo toroti blogudu de o yaw nege de torobi ala kan ni sababe amid gore ke ala ka toro nga wuli bana de no te torobe ne aywa ni o buga fa na sisi wi saba na ngamba ke chugo do jamana sababe be kele budala awo mais bilu yere nana o sorala olu temena awo Burkina Sente jatim ne galeke ay mo chebe ka kabako mo ibe sen abika kabako o wati kele na do ko on fanya ku doro me ka ti bo